bi ambe arabaduna utkalo kile mugan woro ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kenekan bi kibara munun bambolo kada kulo kan o de kunu tenendo utkalo kile mugan duru mali ekol karamogo ulu woni ka hake nyini jakulubaw ulu konni finitigi munun konni kala fanga dabri sababu e ulu e nyokoye kunu mali kalanko konni kisaka kibara munun serama ulu ayere ka fo kunu tenendo mali ekol karamogo ulu konni ka hake nyini jakulu mogo ulu konni willa ka se finitigu ma munun konni kala fanga yelma sababu e wala sa u konni be se kapma mali kalanko ka chuga hamna o koni sababu yala mali ekol karamogo ulu ka hage nyini jakulu ulu koni u hamina koni yire ni ma ko fale nunna ni ka yire ka fo ko article 39 ni oye ulu kon ka hage doy ko ore de selendo ka sabati ko ulu kon be muna nyini finitigi nunu kon fe u koni ka ko beke wala sa ulu kon ka o la nyini kon be se ka sabati chugamna mali kalanko o kon be se ka pojila chugamna ni finitigi jakulu mo kon nunu koni nanko ma ko CNSP ulu koni ayire ula ka fo ko basi tala o ga ulu kon tena se ka kanjolen funya na sisa wa ulu kon tena se ka laydu kon intawiye ambe wakati mne iko sisa ko ga ko u kon be u geleya fenfe kon ye mali kalanko e use muye ka se ka o ke ula mali ekol karamogo u ka ni nyogoy kon ko fe u ya yire ka fo ko ulu kon fenete na baraw kon damne ko fukata fo article 39 ni o yo ulu kon ka hagedwe fukata fo o kon la sabati la wakati mna hakilla jigna mali ekol karamogo ulu kon e barabla kura kon damne tenendo utkalo kletan wolonvla ka sababu ke benkando kon kumbe uni mali jamana nyamogo koro kon ni nyogonche ni o benkay kon ma se ka bo asira fe ni o kon kunte doere ko ekol karamogo ulu kon ka article 39 ko o be labatu wakati munu kon kum fora ni benkay kon ni sabatilla ekol karamogo kon yaye o wakati kon temela ule wulika jow yere kon feneke ko ulma jabi soro o sababu yala uye barabla kon damne ni ka yere ka fo o barabla kon be sina alibi kibara ware mbambolo kada kulo kan ode BCAO ni ale koni banki mu kon be farafina klebi en fan jamana ka ulu koni ka warko koni faranyon kan ale koni ayire ka fo ko baraw koni ndamnela kabini kunun tenendo utkalo klemu ganduru hakila jigina tratado utkalo kletan shengi fanga yelama koni ko fe BCAO ale koni kuye akadaw koni tugu mali fambe ni o sababu yala mo ko kon kunte ka seka uga waru koni soro nga kunun tenendo utkalo klemu ganduru BCAO koni ka daw yelena ni ka da bela jelen kon kulo kan ko bara koni be damnela uye kuna fundi jonjon koni ke kanyesi bela jelen koni ma ko ulu koni kunga datugu mu koni kelen flenie ni akunta kala koni tara kle sabala ko o koni kunda bola ulu koni ka barakela koni lakanali koni kama aleni mugo bulo fen koni lakanali kama ko wa ko ha yire ka fo ko ashe folo koni te ni ka ke malla ko sabla ko samba fla alen tannan koni fenela ko ulu koni u ka dawtu ku Burkina Faso yere koni fene kono ko wa fene ko alama me ko Guinea Bissau yere koni fene kono ko ulu yere koni fene kunye u ka dawtu lakana ukum konnala kibara were mbambolo kada kulo kan ore kabini utukalo klemu ganduru tenendo sege jugu do koni jap me yala la bololo sanfe ni ayire la ka fo ko o sege jugu koni me ka do mali kono ko wa fene ko amai aramadin ulu koni ka keneyama ni o segen koni me ka bo Dakar ka kunda Malika o sabala mali ministre som kon be no ni ale koni ka baranya shilendo bol ma fen ko koni ma ale koni sebenke kada bela jelen koni yunklo kan ko ni segem koni flene ko ulu koni be adoni koni kalama mali koni kono ko ga ko ka yere ka fo ko amadabo jugman kama ko barayro bamun koni be mali kono ni ulu koni ka baranya shilendo dama barama ko ulu koni ka barake minando koni ne ni segenyi ni ankwa ma nazarakana ko nitrat d'ammonium ko mogo koni ye ni segem koni doni mali kono o koni ngunu ma koni jaya tanto ko o koni hakaya beta toni keme wolon vlarila ko ga koni ya tagalaje ko sanwonsa ko ni segem nunu koni be do mali kono ko wa ko nyina san yere koni felela ko ni sege koni toni batan fla ale ni keme wolon vla ko o hagare koni kanga do mali kono damambarala ulu koni ka bara ukum konnala ko wafine ko mogo ko ni flene ka mundo ni era ko ni ngunu ma ko ni nchayane ko akoni megata kay mararila ko damando ko ni be no keren ya lulu ale ni kungoto ko ni sege jugun ko megata yorodla u ka baro ko ni ukum konnala kuna fani kunchela kibara were babolo kada kulo kan ore ka keni tarata doe utkalo kle muganduru ayirela ka fo ko coronavirus era mo duru kurale la mali jamana kono
ko wa fene ko mo tan woro ulu yɛrɛ kɔni fene kɛnɛya la ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ ne makura minnu kɔni na ne a yɛrɛla ka fɔ ko ma kelen o kɔni bɔra Sikaso kɔni mara la yan foyi la ma kelen o bɔra Bamakɔ sigida fɔlɔ la ma fila o bɔra Bamakɔ sigida sabanan na ma kelen wɛrɛ o bɔra Bamakɔ sigida wɔɔrɔnan na o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali kɔni kɔnɔ olu dafala mɔgɔ 2,713 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni be mɔgɔ 125 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni be mɔgɔ 2,041 na o sababuya la saniya wale o kɔni matarafali kɔni ɲininen do bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ walasa cogoya min na an be ni banajugu in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ